Dollar. Maman Soko. Ça va? Ça va, wallahi. No ko falti bolo. Non, wallahi, ngache falte mbolo, wallahi. Falti bolo? Non, falte mbolo. Brigade fanati bolo? Non, wallahi, brigade mbolo, wallahi. La ilaha illallah. Ja ema ki duware quartier kono fadin sina samara ko kwa. Togodi. Ema sika ki fuye fadin toduna o fadin sago. Ala mata brigade songo itese ko fana soro. Ala mata skerti songo lonkele o songo tebulu. Ema sika do be quartier kono toujours ko kamogo sui quoi. Eche tire ke mogo afoy tabse ka tonu no Ngache. Brigade be bola. Brigade be ne bulu. Inte brigade. Fal be bola. Men inte fali ne jume. Ngo sku man ne sa. Ngache ga etaji be. Ijo o keleni muni. Che etaji te molo de. Iga mobili be. Mobili ko ni mobili te molo de. Me ngache. Be fen kelen finyana. Ni e jien so ba gri. Ibe kila ka no sitama. Chene fuma kura bidi. Iga dala ka fo ko nin ko nun te ko labanta ni dari ka kene ala ka dala ka fo ki ga kene ibi ireta ini no fe ko mi mana jaye ibi ta ulu fe ki woke iga dala ka fo ko ambela jelel laway kaburu ko nonade nun te ko labanta no ngache mo fo mana kan kuma suku fo ne de ikera wartigi yo ikera fantayo ambela jere lava ko e kaburu kono na china no de do ngache est-ce que ne tenga falfli no ma sey kafli komi kuma kono na ye lakari o de kama nyeni fana fiye bon na ko bo jugula nteriga ya fam ne de be filla no amane toro ya ni te papa kay